muso finman b'a nɔfɛ jɛman b'a nɔfɛ la o tɛ e bɛ se ka laturu kɛ ka ko jumɛn yɛlɛma laturudala cɛ nana sigi sisan wa a bɛ kɛ dɔn nana sigi kɔsɔ in na sisan ko laturudala k'u ka laturu bɛ nkalon ye ko cɛ tɛ o fɔra min kɛ u yɛrɛ mɔnɛ dunnu la dɛ parce que a mana bɛ dugu la parce que ne ma bila laturu hokumu kɔnɔ quoi sinon a bɛ na dɔrɔn a b'a fɔ ko laturu tɛ tiɲɛ laturu tɛ tiɲɛ a taatɔ dɔrɔn mobili b'a bin k'a kan kari quoi a b'a dɔn ko laturu ye tiɲɛ walima a to yen laturu tɛ tiɲɛ karamɔgɔkɛ e y'o fɔ ne da jumɛn ye i dabara yen dɔgɔkun kelen a b'a bolo kɛ tan a bɛ kuma mankan ti bɔ da bɛ wa mɛ mankan ti bɔ bilahi laturu de bɛ se k'o kɛ bilahi suma walahi bilahi a bɛ kuma i b'a da wa tɔ ye mɛ mankan ti bɔ laturu de bɛ se k'o kɛ mɔgɔ bɛ na ko o ye laturu kojugukɛyɔrɔ tɛ dɛ o ye laturu dɔnni de ye marifa dilanli da kan dɛ mɛ munna jamana bɛ kɔntanze k'a la parce que ko bɛɛ t'a ci baa ye ko nka a kan ka ci minnu na paa a bɛ ci o la an bɛ nana mafiya k'i la e ka kɛ kura nin wa ayiwa ala k'an bɛ sɔrɔ a ma i y'a faamu o ye laturu n bɛ na n'i ye kɔnɛ ne Atulaye ko ala ka Mamadu Ivo n'a kɛra Atulaye ka kalanden n'a bɔra ne kɔrɔ yan ka taa dɛsɛ a balo la tu an tɛ dɛsɛ o jamais a bɛɛ ni kuranɛ cɛ laturuden lamɛn laturuden min bɛ yen ko maliju i bɛ fila ci ka kelen ci ka kelen ci badu den tɛ wa a laturuden kelen a ci sɛbɛn na 550 yɔrɔ mɔridina filɛ nin ye n'ale taara yɔrɔ min ka di mɔridina i b'o dɔn n'i taara ɲɔgosi waati ninnu na sisan ɲɔ bɔrɛ zan ye ka na o de ka di u ye mɔriw ka taama ninnu ko ne taara wazuli la dugu dɔw la min kɛ ne taara wazuli la dugu dɔw la ko mɔriw ko ɲɔgosi waati ninnu k'u yaala fɛ yan nka y'a ka jaga bila kun a ka dugutigi ka jaga man jan ne yɛrɛ ka wari ye a kana siga dɛ a mɔriden min bɛna jaga deli la ne tɛ wari bɛ ne wari a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ne taara n ka tournée na min kɛ ko ɲɔgosi waati ninnu na ko mɔridenw bɛna jaga deli awɔ tiɲɛ na u bɛ taa jaga deli la awɔ i ɲɛ bɛ mɔgɔ duba kɔnɔ mɔri caman na sisan ni ɲɔgosi waati sera u bɛɛ bɛ taa ka musakanin ɲini burusi kɔnɔ ka na Atulaye ta wa i t'a bila i kun wari min bɛ ne kun a b'i n'i ka jigiɲɛ san kana siga dɛ wa ne tɛ o ye dɛ hali sisan ne baden kɔrɔkɛ bɛ yen a bɛ sɛnɛ de kɛ hali sisan sɔmiyɛ na sisan a mago bɛ nɔgɔ qualité min na farafin nɔgɔ n'a tubabu nɔgɔ n galen na alikuranɛ na n y'a san k'a d'a ma f'a yɛrɛ nisɔndiyara ko ɔhɔ ne ka sɛnɛ tɛ ko n bɛ taa ka ɲɔ deli ye dɛ a y'a ka ɲɔ bila a kun nka baloko dɛsɛ bɛ maa minnu na n bɛna dalilu d'i ma balo dalilu n bi dalilu d'i ma balo dalilu fɛn fila n delila k'a fɔ a ye ko n tɛ kolojanko la mɛ n bɛna kolojan kelen d'a ma su in na n'i y'a ci i ka barama kɔnɔ n'i bɛ maa 100 balo du balo ti jɔ ni turabuden filɛ maliju o tɛ yan bɔrɛ da de don o dugu don walahi i y'a faamu wa n bɛ nin ci 550 k'a kɛ sɛbɛnden ye mɛ i bɛ kangari da i ka muso ye dumuyala ka muso dɔw bɛ yen olu b'a to fɔ balo ka ban ka sɔrɔ ka n'a ɲɛfɔ o man ɲi balo tɛ ban sanfɛ i y'a faamu wa ala bilahi i ka balo bila yɔrɔ la taa ni a sɛbɛnden kelen bila ye balo tɛ ban ye fiyewu n'a bɛ kɛ bariko de kɔnɔ a bila bariko n'a bɛ kɛ bɔrɛ de kɔnɔ a bila bɔrɛ duguma i y'a faamu n'i y'a dɔn i bɛ bɔrɛw pake ɲɔgɔn kan bɔrɛw bɛ pake yɔrɔ min na a sɛbɛn i ka bɔrɛw d'a kan e kan kɛ nin ye maliju de ye balo ɲinina de i bɛ balo sɔrɔ ne ni ala cɛ ne taara karamɔgɔya la du o du kɔnɔ walahi ne bɛ tile hakɛ min kɛ bilahi talahi ne y'o tile hakɛ kɛ o tile hakɛ ne ye balo min di ne b'o balo ɲɔgɔnna di aw ma ye ne tɛ maa ka balo dun ka bɔ ayi a ma kɛ o tɛ bi dɛ kabini ne y'a dab'a kama ka yaala daminɛ wazulu yaala ninnu karamɔgɔ yaala ninnu ne bɛ taa mɔgɔ o mɔgɔ ka so ne ye balo dun ne b'o ɲɔgɔnna d'i ma fo ni ko i t'a fɛ ne bɛ balo min dun dɛ n b'o de sɔrɔ min ka di ne min ka di e tɛ dɛ min bɛ di i ka so tɛ dɛ ne yɛrɛ bɛ balo min fɛ dɛ ne taara i fɛ yen o de bɛ sɔrɔ a dalilu dɔ filɛ nin i y'a faamu wa a filɛ ni maliju 550 i b'a ci nin cogoya la k'a kɛ sɛbɛnden ye k'a bila i ka balo bila yɔrɔ la karamɔgɔkɛ i bɛ taa sa i bɛ balo sɔrɔ kɔngɔ bɛ ban i ka so n tɛ kuranɛ d'aw ma wa
Tarawele fo kone na bi fe a bi balo minge akana desana fiyu ala me hey kana ke kono bara fali o de men ko chama voilà ne be dalu dima qur'ana kono ak ku tede na ijashini ake abillahi ne be dalu dima qur'ana kono na ijashini ake sura no be ko lillahi quraishi suratul quraishi ka kongo ba ma ga so do wallahi odo ko se smel drame fu to ga fo ko mordem ay ko la chimine ke mu wadam yeti sega ma keme bolu iga shego yi negeo to na ay ne ma me no ka mangalodo ete e ma se mu gadam yawo itara mine de okay sino ni bisi mu gadam yawo ma na basoro ma keme ka jigidi beka ma keme oluka jigi bika ni ku da bu da nu ku wuli nu ku la ilaha ko bo ko ni ku ka soli ko bo ko e de bu balo e de bu ka feke breke e ma ismail drame ma ke shego yi mu gadam do me drame be sa do me na be ci haga mbalo aga chande bijo almambe fatu do me na be ma haga mbalo ata sega jete wali shina ka dubete dalu de be mo ko balo kudi nga ko rata ku ga dalu be gi sigi la dalu e sababu lillahi kureshi sabe shen bi kononto ani kononto kana dafa kemena de ayalame iba na shit la fly lillahi kureshi aya sabe shen bi kononto ni kononto ne be kureshi dalu dima bi ak ni yake abeke ne parce que mi se ganzigi ya no akeme be na me na dama do de dima mi nafa juna lillahi kureshi ba sabe shen bi kononto ni kononto iba na shit la fly idami ka dugono mo ko mina mi minonku ni ya nashi klafle ere bi nashi kele ki ko lila tile kononto nashi klangile iba di kam minangulo mo bi dumini to bi minemu na ani dumini bi kam minemu ngono ba ke olu ko lila tile kononto billahi ake dumini mi mina ko kono ti de sala jien kono ati fo ko ko bi kaso ko minenu tu ka dugo na atike billahi fresh kramo ke doni be ça wallahi awo ay non ça fait mina fin de défier ala ko secret ni secret don il la fiara ya sala wallahi ya fama lillahi quraish ya sebe c'est bi ko ndoni ko ndo ivo donc ne hakika o doy aw ego ala yere di adoni dinema ya fama wala nena adema ti foi bonne naw parce que do be no yoro mo do ba fa neti na flafuru neti sabafuru neti faga de chama do rusi ndu dahiri mena wallahi ma kile na mata dominika mo go fi ati balu wallahi kacha mem mo do ma bakile mo do ko chewte kile wallahi billahi ayata lila bi kureshi ba sabe shin bi kon don kono do ka nashit la fly ni ya nashit la fly nashit la gele bi ko latle kono to waki kul jila tlangele ibadi ka mine ngulama ko ni bi mine ngo jinde ni ngala wallahi na le kono no gala o minen fono du bora du kono to dumini mi mina ko lu kono ati jo aya fo kile lillahi quraishi na kile ni ka du kono sasa ni bi fe ka sina musoma ku ka nyon ngulo digi yoro ben da ya ka nyon ngulo digi do kera wati yo ka wari chenza ba kera muso flaka wallahi wodo kera sina musoma ma be atula de ba fi mi dalu di ma sasa ne qur'ana cha shini bika tene ni bi se ka sebe shina ke ka ke ngale na al-qur'ana na billahi tallahi dalu fle adito fle ma qur'ana kono ayatullah karaoke morde koni mina mi fi morde dalu nyini morde ay dalu nyini aga dalu ke ismail drame de ko ni fay ni do folo ya fama ala barkala ay so morde ay dalu nyini qur'ana fleni mina dalu dawma qur'ana fleni bende mo do kaso futne be mo do kaso qur'ana flemina qur'ana mina dalu dawma ayake no mo do ba ko qur'ana ga suma o tani yoron nuyi nya fa ay non yoro ba fati tiente ko atle ko minu ko qur'ana ga suma ko shini ku ganinge shini fukake nu yake shini nu yake so ma da fe wula ba so rajabira qur'ana do adito flowma fende ni da yirire ay ne qur'ana ake wa be ke imadda ko chama na ne nge bi dala ala ka mbeso am ay tulay lame ne de bi dalu dawma sheru usman madana haydra ga kalandido wallahi ami wasuni haydra ala ka mamadou ni ma seri ma ko aga du kono ko bende kudi ko futne be iwo nam
mo yɛrɛ bɛ kɛ more n'a ɲɔgɔnnaw de kan n'i taara ɲɔgɔnna futinɛw sɔrɔ i bɛ dutigi wele k'a den kɛrɛfɛ a barata ne yɛrɛ bɛ ko dɔ la n bɛna fɛn dɔ f'i ye t'o kɛ n'i ye nin kɛ dɔrɔn i bɛ k'a ka more ye i bɛ lila fi kɔrɔsi sɛbɛn siɲɛ 333 f'a k'a faamu a ka 313 in kɔ tɛ dɛ 333 voilà parce que n'i ye 300 fɔ dɔrɔn hakili bɛ na ko kɛra 313 i bɛ taa o de sɛbɛn o tɛ dɛ nin bɛ sɛbɛn 3 de la 333 lila fi kɔrɔsi assurance sɛbɛn n'i ma se o la a sɛbɛn 33 n'i ma se o la a sɛbɛn 3 mais mɔgɔw ka dugawu minɛ tɛ kelen o de la n ye 333 f'i ye parce que mɔgɔ dɔw fɛ futinɛ ka jugu mɔgɔ dɔw ka entreprise futinɛ ka jugu mɔgɔ dɔw ka dugu futinɛ ka jugu n'i bɛ fɛ a ka ban n'i ye nasi in sɔrɔ sisan i bɛna tasuma ɲaga a lamɛn dɛ i bɛ tasuma ɲaga ba k'i sigi ka nasi in kɛ ji la sisan ji min bɛ se ka tasuma in faga a y'a lamɛn i b'a fɔ ala nin tasuma in ka kala ala ne muso ni ɲɔgɔn cɛ sinamusoman ninnu cɛ ka kala bi walima karisa ni karisa cɛ furuɲɔgɔnya na cɛ n'a muso cɛ u cɛ ka kala bi walima dɔgɔ n'a kɔrɔ cɛ a ka kala bi walima nin du in ka kala bi walima nin dugu in ka kala bi walima baarayɔrɔ ka kala bi i b'o fɔ tasuma in kunna nka i b'a fɔ ala ne ye kuranɛ nasi in ta ni a lamɛn dɛ a bɛ fɔ cogo min na ala ni silamɛw ma se ka jɛn alikaaba kɔ ala karisa kana jɛn karisa kɔ ala ni alikaaba ma se ka silamɛw gɛn karisa kana se ka karisa gɛn a bilahi talahi a lamɛn i b'a fɔ ala ni silamɛw ma se ka jɛn alikaaba kana fɔ makan dɛ silamɛw bɛ jɛn makan kɔ dɛ u t'i jɛn alikaaba de kɔnɔ parce que n'i m'a fɛ i b'a fɔ ko silamɛw ma jɛn makan kɔ silamɛw bɛ jɛn makan kɔ dɛ kira jɛnna makan kɔ ka taa madinɛ mais kira ma jɛn alikaaba kɔ dɛ don min na se sɔrɔ a nana ka alikaaba nɔfɛ silamɛ tɛ jɛn alikaaba kɔ n ye nin ye wabiya n ye tan dɔ ye o y'a alikaba munumunu yɔrɔ la o tɛ koyi a bɛɛ de b'a munumunu hali taabolo ko tɛ jigin a kɔnɔ ye n ka maga alikaba la o de bɛ na i b'a fɔ ala ni silamɛw ma se ka diɲɛ alikaba kɔ karisa kana se ka diɲɛ karisa ala ni alikaba fana ma se ka silamɛw gɛn dabɛ sogun ba bɛ ma gɛn o tuma na ni alikaba ma se ka silamɛw gɛn karisa kana se ka karisa gɛn i bɛ ji in ta k'a kɛ ka tasuma in fa n'i ye tasuma in fa sarabaw t'a dingɛ sen k'a don a kɔnɔ n'o sarabaw kelen fo ni dɔ taara dingɛ wuguba k'o ta k'o bila tasuma na ɲɔ tɛ futinɛ banna nin ye sigiriw ye a kɛ sini a bɛ ja a bɛ sini nin ye kuranɛ i y'a faamu wa ala k'an dɛmɛ atilɛ bɛ ninnu dabuma i y'a mɛn mɔriya ninnu de koyi n m'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw tɛ kojugu wɛrɛw kɛ anw kɔni anw t'o wugu kɔnɔ a dalilu bɛ n bolo dɛ kojugu dalilu bɛ n bolo bɛ sɛnɛ sumana dan hayidara ko k'anw k'an yɛrɛ ɲɛ ko n'an y'an ɲɛ ko sini b'an ɲɛ an bɛ hayidara fo n'o tɛ ne bɛ se ko caman na ko n y'o f'i ye o awɔ i bi na sisan ko kilisi tɛ tiɲɛ ye dɔrɔn ne b'a fɔ kilisi tɛ tiɲɛ wa n bɛ n tɛgɛ da i kan kilisi tɛ tiɲɛ alihamudulila taa i ka so i bɛ dɔgɔkun kelen kɛ dumuni mɔna i bɛ taa fo n'i ka entreprise ni miliyari b'i bolo ne ye kilisi fɔ ka n bolo da i kan ne ni kuranɛ cɛ n bolo filɛ kuranɛ min kan a bɛɛ ni kuranɛ cɛ i mɛnne ye san kelen ni miliyari b'i bolo n'a ma ban i bɛ daji tun kun da ko filɛ tɛ fila ye ne mɔkɛ min y'a di ne ma musa jarakɛ ne mɔmuso in ale baden dɔgɔnin de y'a di yan entreprise ba dɔ de nana u ka yɔrɔ la yen ka na ni fɛnba dɔ ye fɛn in kan ka d'ale ma u nana min k'a la i b'a dɔn k'a ma kalan ko a tɛ se k'a baara ko a tɛ d'a ma o de bɛ kɛ bamanan na u taa bamanan jarakala k'a dasi a ko n y'a mɛn olu nana n'u ka sannifɛn dɔ ye entreprise nana ka sannifɛn dɔ a bɛ miliyari bɔ k'a cɛ a taara a bolo d'a kan ka kuma in fɔ ka taa ka so wallahi o kuru in kɔnɔ wallahi sabe ko a sa yɛlɛmana k'o fɛn to o kuru in kɔnɔ maa si ma se k'i bolo don fɛn in na ko an k'a kɛ tan fo a tiɲɛna o la ne bɔlen sisan ka taa yɔrɔ la ka taa a ko hey a ko na yan a ko n bɛna dalilu d'i ma ka yirijala yɛlɛma k'o kɛ yirikɛnɛ ye a ko n b'o dalilu d'i ma ne ko n k'o bɛ diya n ye a ko nka n'i ye yiri dɔw kɛ kɛnɛ ye yiri dɔw ye fitiri wale dɛ i tɛna n k'a jala d'i ma ne ko waa cɛ ne mɔkɛ ninnu karamɔgɔkɛ ala ye ne sɔn mɔkɛw la o ala tɛ bɛɛ sɔn mɔkɛ la koyi dɔw kɔni ta ye n fa ba bɛ yen walima n ba fa bɛ yen nka mɔkɛ t'u fɛ a bɛ ne fɛ dɛ n fa ba bɛ yen ayi ne ta t'o ye ne mɔmuso wala min y'i lamɔ kɔni i y'a faamu a ko n bɛn'o d'i ma nka
yiri jala in do di cɛna do dama mais yiri kɛ jala kɛ kɛnɛ ye b'o di a k'o do de a ko n ka taa n gababile la ala ka mamadu ne ne ma nin filmer wallahi ne sigilen filɛ nin ye kɔnɛ a tɔgɔ ye di fɛn bɛ yɔrɔ nin na yan yiri bɛ yɔrɔ nin na yan a bɛ mana fɔlɔ kɔnɔ n y'a bila yɔrɔ nin na yan wallahi ne tɛ nkalon tigɛ a filɛ nin wallahi ni ne y'a fɔ ko a ye taa nin kɛ o y'a sɔrɔ ne y'a kɛ k'a fɔ de ko ne b'a nɛgɛ ko a ye taa yiri bɔ ko ne tɛ ne a filɛ billahi i bɛ taa n gababile la amen n gababile parce que n gaba an b'a fɔ kana d'a ma e tɛ mamadu dɔn an b'a fɔ n gaba seguka kan na dɔrɔn an b'a fɔ n gaba n'a fɔ n gababile dɔrɔn an b'a dɔn ko furaba in i bɛ taa n gababile la a bɔli fiɲɛ ye min ye a tɛ bɔ maa ja kan i bɛ taa n gababile kɔrɔ a b'a fɛ i bɛ ŋɔmɔ dɔ bɔ ka tilebiyafa k'o ŋɔmɔ dɔ bɔ ka ba bɔ ka keɲaka bɔ ka gababile furabulu n'i b'i si da dɔn i b'o furabulu hakɛ bɔ mais n'i t'i si da dɔn i bɛ furabulu 21 bɔ i bɛ n'a susu ni ɲɔgɔn ye k'a mugu k'a k'i koliji la tile 21 i bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ sɛgɛn bɛ ka kɔlɔ da o la karamɔgɔkɛ i bɛ tila ka nugulen ye pɛrɛ nin yiri in don n'a kɛra fitiri wale ye sa a ko n k'a jala a jala sa dɛ n don de dumuyalakaw bɛ jamana ala ni layibu jumɛn banna dumuyalakaw bɛ jamana i y'a fɔ ma o la n bɛna min fɔ a ye ni a tigɛra k'a tɛ tugu yiri a kana tulo kɛ yiri la dɛ yɔrɔ ne ye kuranɛ d'a ma sisan adamaden ka fura yiri b'a la ala ye yiri d'an magoyala de kama ko sumaya ninnu ne tɛ n'olu ye ne fa ni ne binankɛ ninnu olu ye pharmacopétiques ye quoi n y'a fɔ n tɛ n'o ye quoi n bɛ se ka farafin fura yɛrɛ min fɔ réseau kan o da ye a ka hakɛ to cɛya fura ye sinon a tɔ ninnu bana fura ninnu na o tɛ ne ka fɛn mais secret la ne de bɛ yiri d'i ma sini t'a kɛ a bɛ kɛ taa n gababile bɔ nin bɔcogo la i bɛ n gababile kɔrɔfɛla ŋɔmɔ bɔ k'a tilebin ŋɔmɔ bɔ nka a tana ye min ye kana sɔn a ka bɔ i ja kan n'a bɔra i ja kan n'a kura e tigi a bɔra min ja kan i t'i don da la dɛ i ka ko bɛ tiɲɛ bon n k'a bɛɛ fɔ k'a da i ka ko bɛ tiɲɛ e m'a faamu dɛ ne y'a fɔ n m'a fɔ n gababile tɛ bɔ ka di maa ma koyi ne ka sekere in sira n'o de bɔra i ja kan e tɛ taa ɲɛ dɛ parce que i fana bɔ yiri in na de k'a lɛsɛ kana sɔn a ka bɔ i ja kan i bɛ tile taa f'a de jateminɛ o de la wuladaw fɛ walima su fɛ ale tɛ bɔ dɛ i bɛ tile taa f'a de jateminɛ k'i ma bɔ yiri la k'a ne lɛsɛ fo ka i ta sɔrɔ a la i y'a faamu wa karamɔgɔ a ye nin kɛ n'a ye nin kɛ wulibali don n'i ye nin susu ka nin mugu kɛ koliji la tile 21 karamɔgɔkɛ ala bɛ yɛlɛma don ko la a y'a fɔ ko kelen ko kura yiri an bɛna yiri kɔnɔ parce que an bɛna taa laban ni kilisi de ye an ye kuranɛ dɔ di kuranɛ tɛ se ka ban sisan ala bɛna sara kuranɛ ayi an hali n'a ma di kurusi a ka sabanan di dɔrɔn kurusi ne baga di a ma kurusi wa an ye joli di a ma 2 di ayiwa n'an y'a bɛɛ di su kelen don wɛrɛ kolojan de dɔrɔn lama kana jakada don lama kana jakada donc an b'an da to ala yan dɔ taara an ka sinafoni tigɛ a yɔrɔ na k'i kunkolo kelen kura mɔriden dɔw bɛ yen nɔ olu ye ɲɛngo ye ala ye n bila olu sanfɛ nka u bɛ a y'a hakili to a la mɔridenw a ye lama kana jakada ta suma wallahi billahi tallahi ayatollah b'a f'i ye ne ni ala cɛ n'i ka dumuni daga n'i y'a daba kama k'a sɛbɛn a kɔnɔ lama kana daga kɔnɔ siɲɛ kelen a sigi i ka ga kan n'o daga in b'i ka du kɔnɔ n'o b'i ka du kɔnɔ ko dumuni bɛ tobi o la dumuni bɛ ɲininkali na ala la i ti dɛsɛ a la hali n'i bɛ maa kɛmɛ ba don lama kana jakada kana sɛbɛn 2 dɛ a sɛbɛn a kɔnɔ siɲɛ kelen ni lama kana jakada ye i y'a faamu wa komi kolojan ko madi an k'o to yen olu ko ka ca quoi kolojan filɛ nin ye kɔkɔtigi filɛ nin ye n t'olu la quoi an ka taa ni yiri ye yiri adamaden ka adamaden changer o ye yiri de ne yɛrɛ dala ka jɔ faga d'aw ma mɔgɔw bɛ pan kunna dɛ sinon jɔ faga yɛrɛ de ye koba ye seko ko seli fali i y'a faamu wa
Jofaga ani ngunje mina ngunje bo chugo do fi fo aya bo nga ni sumo gote burshi kono o soro de muti aliti san sugula Nyina bo. ati san sugula wa kuti ko dobe ko tilekele madola ni mi chugo de bi kalo flake ti se ga do soro ayake ni yake ni jamama kolila ikera commerçant yo ikera karamo yo ikera entreprise yo ikera fama ni jamama kolila ni tegetu ayatulay kunjala kete fly Sorry. nguje mina dima suma wallahi billahi ne mom so ya adnema ni tara ni yake kamene be gire yara sizani ne agono abo mo gono be ngon na gono ndamena bi kuma fana ma go chorobani parce nga mo goro ko nu ngama minu ngbe la go jena de chorobani ko gadi chorobani ko gadi de mi ne fene kala shini ka te mo lu kasla ya ga ko de beti quoi mo ko lu mi la go kana ni kon do fa ma go chorobani kan dimi kana dimi de kana dimi chorobani te shi ta in shi cha rai ke wale ri kudo ala nyata chorobani fa ba to do be gerala ni la afa fu ma ko vie père Wallahi carte goru de. ala ga ngije o ma aba lame abe munye tige murda kilingile ni murda fla kera mina kanota ni murda kile masika fan tige kanota ni murda kile fan tige ota dumela ka ota do sa ni muru bi bolo sida ibe ngunya minata doro ka charo walma ika akara muru kalte o kalte akara bese o akara muru yo muru ko nga tige shekile ni muru masika fan tige shekile kanota ogora ko tika magonyana ni muru ye kisa min tige shekile ibota iba susu do mina fo ko kalo e barosi walma tle barosi e bodo Mado. Litan durwa. wa ay bon atise ka kalo tle tan duru parce que tuma do la le kalo tle tan sababi barosi iba soro kalo koli ledu fen wura kele do ka koli avec wati ndo de konona o wati ni ngonna da bi mu yamu yinde ke dila ya fa moi iko yani karoka baroka fona walma yan tlega baroka fona ay barama bane ni vlani abillahi ibn muguso rabi kalo sabake harame di wa kalama azene afere ngode ngo bina fa he ko kal clip mega barosi wal kalo mega barosi okay ya fa moi abi kede koy men ni mo min di fe ka je fiu kamina kalo le tan fla katabla kalo le tan woro la ko mba ke ko na tiwli fiu mais ati subbe de kala abina ke watindo de konna ona ne ma fam duron fe ya fam wo tle fe na bake tle bake de ni kalo ya ke domina o duguje wal ma duguje flana ta tle le ja yake billahi ale de bato mo de misiki ki lameta ikera karamo yo de bato commerçant jama de mina pila ni tamanya na bwa ni ga wardira ni ga warmadi ho ha ho ko di mo ko ba ndo me fika dodo o de la ba mon ba ko bodo be yirila ko do be yirila aba mo ko do ko no dro ko na foro ko alam zane jumane la o ko tew bodo be yirila ko do be yirila nanyu ko no de kodo ni yewu yetti tige ni tuwa na ka susu kalo be ka baro sigi do mina de abuku enguje che ni yake ala bi dele do kisa ya ina ala kala ka kan Ami. o yiri sabana ya nan wala aya anda fe saba ya ngata kilisi kono ngata kilisi kono mo go be alam na shara halabi ala kan be so mo yiri saba dira de ha Dila. aywa amita kilisi kono siri tigara anda to kilisi kono ni wala ni yiri la wala ni bi faga siri tiga uki bu gasa surgun to mono gili ni gili ki gili ibi sibiri di dala ya yari mo men da folo de ka jomana e karay ene jama kulu do kera nyono be kan kele kedo be misiri kono tara ayu ga baro me ko kubina ni fa cengu e barakela de gardien
a y'a mɛn u da a ɲɛna k'a bɛ sunɔgɔ la u sigilen don misiri kɔnɔ k'u bɛ ne fa ne ɔhɔ u bɛ misiri kɔrɔ dɛ u bɛ baro la k'u bɛ na ne fa gardien in dalen don misiri gardien tɛ dɛ tile gannen don sunkalo waati a dalen don a u ɲɛna k'a bɛ sunɔgɔ la a tɛ sunɔgɔ la i n'a fɔ ne ye kalabanjan min kɛ n mamuso la ka n da ko min bɛ sunɔgɔ la u bɛ k'u ka kilisiw fɔ n bɛ k'a suɲɛ ale fɛnɛ dalen don u fɛ k'a bɛ sunɔgɔ la u ko ko Sangare denkɛ in dɛ yan k'an b'a faga o ɲinɛnta ye k'a bɛ to a la sisan gardien ne nana ka na nin fɔ ne ko e de ye Sangare ye ne ko Sangare a ko i cogo dɔn ne ko mun kɛra ko ne ye mɔgɔ dɔw kɔni mankan mɛn u bɛ ka jaba nɔ tigɛ i kama k'u ko ɲinɛ kɔni k'u t'i to yen dɛ ne ko ha ko a taatɔ ne ko a ma ko na yan ne ko bɔn sisan e bɛ se ka ne dɛmɛ ni mun ye ne y'ale yɛrɛ de ɲininka sisan ko bɔn e yɛrɛ bɛ se ka ne dɛmɛ ni mun ye parce que e nana fɔ n ye o bɔn e bɛ se ka ne dɛmɛ ni mun ye a ko Sangare a ko n bɛ yiri dɔ f'i ye i bɛ t'o ɲini a ko i bɛ suruku tɔmɔnɔ gili ɲini ka ngiliki gili ɲini a ko nka i bɛ sibiri d'a la sibiri ɲɛ 1 2 3 i b'o 7 ɲini suruku tɔmɔnɔ gili la 1 2 3 i b'o 7 ɲini ngiliki gili la donc i b'a bila ji la k'a datugu tile 7 ni tile 7 dafara i b'i ko a la tile 7 a ko n'a falenna fɛn min na i b'o ye ne b'o bila ka suma o yɔrɔnin bɛɛ ne ye ci bila n kɔrɔkɛ ma n ko a ka bɔ a y'a bɔ k'a sama ma n nana suma n y'a tigɛ karamɔgɔkɛ ka n ko a la a ma tɛmɛ kalo 2 kan den kun b'a la 1 sara a sara o de sara paki karamɔgɔkɛ ne y'a dɔn sisan ko kow bɛ yen a ma ja dɛ a ma ja karamɔgɔkɛ sɛgɛ n ka da la kokura cɛ dɔ bɛ yan n'o ye chauffeur ye ko dɔ y'a fɔ a ma ko n'i y'a ye ka mobili mara ko fo ni sanakolo ye den wolo sanakolo bɛ den wolo wa ko n'o ma kɛ ko fɛn ne ko n y'a mɛn a ba nana fɔ ne ye min kɛ ne taara yiri ne yɛrɛ o yiri bɔli la ne yɛrɛ de taara ka t'o bɔ sugu tɔmɔnɔ gili ni giliki gili ka na sibiri suma k'a d'a ma a y'a ko maa min y'a fɔ ko n'i y'a ye ka mobili mara ko ni sanakolo ye den wolo karamɔgɔkɛ o fɛnɛ tun ye chauffeur ye a ma tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan mobili o bɛɛ k'o sigi kari o yɛrɛ tɛ mobili ko yɛrɛ la bilen o tɛ se ka taama yɛrɛ kuma tɛ k'i ka kɛ chauffeur ye a nana fɔ n ye n ko i ma foyi y'a la fɔlɔ nin yiri dɔ de ye yiri min bilahi suma walahi tangana na n ko ne de ye kamalen ɲininka n ko e bɛ se ka n dɛmɛ ni mun ye nata tɛ yen bilen o e de nana fɔ ne ye k'u bɛna wa mana i bɛ se ka n dɛmɛ ni mun ye o kumana n b'i dɛmɛ ni nin ye bilahi a ye yiri in de fɔ ne ye tan ne ye yiri in sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ tiɲɛ don wa ne y'a di fɛn o fɛn ma o y'a sɔrɔ tiɲɛ don suruku ndɔmɔnɔ gili ni gili tangana don a y'a kɛ karamɔgɔkɛ juguya bɛ yen mɔgɔ caman bɛ yɛlɛ i fɛ dɔɔnin de b'i kun ne tɛ o t'i fɛ dɛ juguya bɛ yen dɛ a y'a cogo dɔn juguya bɛ yen i y'a faamu o kumana a ye to ka ninnu kɛ n'u k'o tɛ ɲɛ a kɔ karamɔgɔkɛ ala bɛ kungo da o kan min b'u ɲinɛ i y'a faamu ala ka mamadu yiri dɔ ma di n kun y'a di ka kɔrɔ koyi nka n sɛgɛrɛ a kan parce que diɲɛ don o don ne b'a di don min na ne bɛ nin di don min na a y'a sɔrɔ ne ka abonné de tɛmɛ maa 100 ni dɔɔnin kan mais sisan maa 1000 kan mais sisan ne ka abonné bɛ fo maa 300 ni kɔ la bon yɔrɔ i k'a fɛn ka taa de i y'a faamu o y'a sɔrɔ a bɛ ten o la n bɛ to ka segin a kan olu de kama ala k'an bɛɛ sɔn a ma an bɛ taa yɔrɔ jumɛn sisan kilisi muso cɛ an b'a laban ni kuranɛ ye kilisi an b'a daminɛ jumɛn na de a k'a fɔ ko faama a kana fɔ polisiw dɛ a kana ni polisiw bila ɲɔgɔn a b'a fɔ ko faamaw parce que ne ye nin fɔ min kɛ n k'a bɛ faama dɔw kɔnɔ k'olu de ko don a bɛ yɛrɛ nɛgɛ o faama bɛ faama sanfɛ ayi ni ne ye dalilu bila n'i b'a la k'a ta ne yɛrɛ bɛ n ka kilisi nin de i b'a dɔn ko maliyɛnw kɔ tɛ yan an ka mɔgɔ minnu bɛ extérieur la olu de tɔɲɔnnen don faamaw fɛ faama jugu t'anw fɛ yan o wari ɲinina de b'anw fɛ yan n'i ye 200 d'an ka faama ma dɔrɔn i bɛ tɛmɛ a bilahi hali n'i tɛ maliyɛn ye ni maliyɛn polisi y'i minɛ n'i ye 200 300 d'a ma a bɛ tila k'i hinɛ minɛ k'i bila a bɛ wari minɛ dɛ mais a bɛ tila k'i bila mais tu kɔnɔ jamana kafiri ninnu les gars o y'a dabɔlen de sa dɛ olu t'i to yen quoi
olu bi o fana o tugona jamana naloma no olu fana ka fisa ka tɛmɛ arabu kan dɛ parce que e b'a fɔ ko nu naloma ko nu b'i tɔɔrɔ mais nu ti fagali yɛrɛ la arabu fɛ yan olu ko k'e n'i ka wari de ye olu ka jɔn ye olu b'a kɛ ne bɛ ka n ka kiriti nin da kiriti nin di arabu masakɛ n'o arabu faama k'a ci nin kama wallahi an ta sabu an b'a fɔ k'u bɛ baga ma an ka baga ma caman bɛ se ka papiye kama maliyɛn yɛrɛ kana da ye papiye piyɛsi nafa ye ɔ n'o tɛ ne yɛrɛ min ye k'a f'i ye ko ni f'i ko kiriti bɛ ne bolo wallahi papiye o papiye kan ka ta a bɛ sɛgɛn a bɛɛ de a bɛɛ ne ka mobili papiye bɛɛ ne yɛrɛ ka danti bɛɛ ka tini bɛɛ ka tini passeport bɛɛ ne bolo papiye o papiye kan ka ta ko jamana ne ka magasin lafiya ko na ta ne b'a bɛɛ k'a fɔ ko kalo la ko k'u jɔ ne ka da la walima mairie mɔgɔw o tɛ ne ta magasin na ni misi bɔra y'a ɲininka bilahi fɛn o fɛn bɛ wele ko papiye ko jamana ka sariya don tile kelen de ne b'a sara ka bɔ yen parce que ne tɛ jɔ maaya fɛ ne ye bɛngladen n'a ɲɔgɔnnaw de ye ni n ko n bɛ kɛlɛ kɛ dɔrɔn n bɛ dugu ci de o la n'i ma ɲɛ k'i b'i ka jo ɲini bunani fɛ i bɛ yɔrɔ fara k'a ye i y'a faamu wa faama i bɛ mafiya kɛ n na ne bɛ se ka ɲinɛ n b'a f'i y'a to ɔ n ɲinɛna a bɛ taa mɛ n'i y'a kɛ ko n tɛ fara i la yan i b'i ka fanga boli ne kan ne bɛ dɔgɔkun kelen d'i ma i bɛ bɔ fanga na n'a ma kɛ n bɛ bɔ filaya la n gale n'a kuranɛ la ayi mɛ sariya dafa dɛ n'i y'a ye ko ala bɛ barika dɔ mɔgɔ ka ko la i ka sariya dafa de i y'a faamu wa f'i ka sariya dafa de walahi bilahi sinon ha ne bɛ tɛmɛ faamaw la sira la ne b'a dɔn faama ninnu dɔw ka kalo sara t'u labɔ i y'a faamu wa walahi bilahi o ma wari ɲini ne fɛ n bɛ wari bɔ k'a d'u ma pourtant tenitigi ni surasi ninnu walima gendarme ninnu minnu bɛ jɔ sira la o caman bɛ yen nɔ kalo sara t'u labɔ mais jamana u bɛ jamana tangani de kama n b'o sɔn mais dan i da yɔrɔ la dɛ teni b'i la mɛ kilisi bɛ ne da cɛkɔrɔba dɔ filɛ nin ye Sebenikɔrɔ kelen na Sebenikɔrɔ pɔsu la polisikɛ ye cɛkɔrɔba minɛ ko a ka nɛgɛso papiye di quoi ala mɛ wallahi billahi cɛkɔrɔba ko ko papiye t'a la koyi cɛkɔrɔba binna k'a ka kilisi kɔ i b'a dɔn polisikɛ ye cɛkɔrɔba jaabi min ya polisikɛ yɛrɛ de bɛ k'a lakale anw ye dɛ a kɛra polisi min na o de bɛ k'a lakale anw ye ɔhɔn polisikɛ de ko cɛkɔrɔba ko cɛkɔrɔba ko e ko kilisi bi fɛn ye zen na ta in na de ko nin kɔni i bɛ nin sara koyi cɛkɔrɔba ko ale ma ko n denkɛ duma tigɛ n ka kilisi in na n ka fɔta in na voilà ko n denkɛ duma tigɛ n ka fɔta in na dɛ bon cɛkɔrɔba bɛ k'o fɔ tuma min na tasafeerela mototigi tasafeerela dɔw de nana tɛmɛ polisiw la ten polisikɛ ɲinɛna cɛkɔrɔba kɔ sisan ka moto ta k'i da olu nɔ bon sisan yanni ale kana cɛkɔrɔba n'a ka nɛgɛso taara ale taara o tasafeerela minnu nɔfɛ a m'olu sɔrɔ a yɛrɛ de bɛ k'a lakalan anw ye k'a fɔ ko cɛkɔrɔba y'a lakalan o tɛ dɛ polisikɛ yɛrɛ de bɛ ka nin lakalan anw ye nin de kɛra ale la a ye nin de fɔ ne ka kilisi in senfɛ ka ne kelen k'a fɔ ko tu bisimila ye kulu kɔnɔntɔn sira kɔnɔntɔn faama wa da ko su da su ma se ka ne ɲininka a da ka ne se ka ne ɲininka ne ko ala ne ko a kɛlɛ ne ka nin kilisi in de senfɛ a ye kuma in lakalen ne ye a ko a y'a to la a ko bilahi k'i ka kilisi ye tiɲɛ ne ko ha kɔ a ko ale kɔni tɛ ne ta in dɔn ko nka cɛkɔrɔba dɔ y'ale sɔrɔ pɔsu la ale de cɛkɔrɔba minɛ n'a ka nɛgɛso ye cɛkɔrɔba minɛ ne kɔ dɛ cɛkɔrɔba bɛ k'a ka kilisi fɔ k'ale ko cɛkɔrɔba k'e ko kilisi bɛ fɛn ye sen na dɔrɔn a ko cɛkɔrɔba ko n denkɛ nu ma tigɛ n da in na bon ale bɛ ko ale bɛ ka cɛkɔrɔba fɛ kuma min na tasa feerela ninnu de nana tɛmɛ ale yɛrɛ kɔni fɛ sisan cɛkɔrɔba ka nafa ka dɔn parce que cɛkɔrɔba i tɛna foyi sɔrɔ a bolo kɛmɛ fila kɔ n'ale ye ninnu minɛ ni papiye ma ye ninnu bolo karamɔgɔkɛ dɔ bɛ sɔrɔ ale ye ninnu gɛn min kɛ a yɛrɛ ɲuman ko fo sibi ma sɔrɔ ne na ninnu ma sɔrɔ ale nana sɔrɔ cɛkɔrɔba taara mun y'a kɛ kilisi ye tiɲɛ a y'a hakili to kilisi la i y'a faamu o ye dafakun b'a kɛ awɔ a y'a hakili to a la dɛ mɔgɔ min bɛ yen i bɛ da bɛ kuma bɛɛ fɔ kilisi tɛ minɛ awɔ kuma o kuma ka di n da ye n b'a fɔ n m'a fɔ kojugukɛla dɛ kojugukɛla ka kilisi minɛ ni kojugu kɛ ani n da bɛ kuma bɛɛ fɔ tɛ kelen ye bamanan cɛkɔrɔba ninnu kun b'u da tɛmɛ kuma caman ma i y'a faamu o kumana n bɛ kilisi fɔ mɛ yanni an kana kilisi la ala ka mamadu muso dɔw ye filen ye k'u cɛw bɛ ka kamalen tigɛ k'u cɛw bɛ jɛnɛya kɛ ko n ka dalilu d'o ma min b'a to u b'o dabila a bɛ dabila pewu a lamɛn a ye tɔɔri salen ɲini tɔɔri jala ka taa sisi tɔɔri jala i bɛ tɔɔri sisi n'i y'a sisi i b'a dɔn ko maa min bɛ jɛnɛya kɛ n'a tigi taara sugunɛ kɛ n'a bɔra sugunɛkɛyɔrɔ la i bɛ taa tɔɔri sisi mugu k'a sugunɛkɛyɔrɔ la a mugu
karamɔgɔkɛ a bɛ ɲinɛ dabila nin ta koyi n ye tɔgɔ sɔrɔ na nin ye dugu dɔ la n dalen cɛ dɔ tun bɛ yen nɔ ni duguyala ka tɛ n'a ka suru la ale kɔni ale tɛ wayi ye nka ale tɛ pasalen fɛ f'a bɛ don mɔgɔw kan a donna mɔgɔw kan min kɛ dɔ de taara pakɛli bɛ segin o don dɔ la ne taara bɔ a somɔgɔ dɔw ye min kɛ o y'a sɔrɔ olu bɛ ka fura k'a la o de ka sɔrɔ k'a lakali ne ko karisa bɛ n'a fɔ a sugunɛbɔgɔ donnen don ne ko mun kɛra ko a muso a ta tɛ sugunɛtigɛ ye bilen dɛ a bɛ don muso in de kan a ko n'a y'a sɔrɔ fura b'a la n ko n ko fura b'a la n ko gudɔrɔn minɛ ka taa cogo o cogo yanni i ka se nin dugu in na i na tɔɔrɔ jala dɔ sɔrɔ gudɔrɔn kan n k'olu tɔɔrɔ fa a taara o dɔ ɲini ka na n nana min kɛ n y'a sisi k'a d'a ma karamɔgɔkɛ ne y'a f'i ye sisan ne kalina ala la o jinɛya kɛlɛba in dɛ a ma da jinɛya bilali ma dɛ misiri welela de don sisan a yɛlɛmana ye de n'i y'a a bɛ muso minɛ cogo min na a bɛ cɛ minɛ ten n'a ko muso minɛ cɛ minɛ a kana sini ko n ka cɛ minɛ ka di aw kɔ tɛ dɛ dunyalaka ninnu se dugu bɛ jɛ sisan dɔrɔn ko a bɛ muso minɛ cogo a bɛ cɛ minɛ ten o bɛna ko cɛ minɛ fura o kɔ tɛ dɛ n'i cɛ bɛ tulo kɛ walima n'i muso bɛ tulo kɛ muso dɔw bɛ yen olu ye kamalendigɛla bilahi de hali n'u nana karamɔgɔ salamu aleykum n ye ŋanamu ala ka kisi tɔɔrɔ ma i n'a mɛn min n'a fɔ karamɔgɔ ne y'i ka émission lamɛn karamɔgɔ yɛrɛ de ka di ne ye n ka kilisi de ka di ye ma di ye dɛ ɔhɔ n t'a la i y'a faamu o kumana ni muso karatu maa ye walima cɛ ye o suraki maa ye n tɔɔrɔ jala ɲini k'a sisi kana sɔn a ka bɔ a kalama mɔgɔ dɔ b'a fɔ Atulaye bon an ka ɲɛgɛn ninnu tubabu ɲɛgɛn ninnu lavabo n'i ye ji k'a kan e bɛ sɔn k'o ji in ta k'a min wa ni m'o min ja e yɛrɛ b'a dɔn ko sugunɛ b'o la yen ji de taara ni dɔ ye kɛ ɲɔntɛ ji tɛ se ka mikɔrɔbi bɛɛ bɔ a la koyi tant que ne tɛ sɔn ka ji min e y'a dɔn k'a ye sugunɛ kɛ ye o kumana i b'a kɛ hali ni ji k'a kan ka taa a kɔni kɛra sugunɛ kɛ n'o ye dɛ a bɛ ɲinɛ a dabila wala parce que nin ɲininkali kɛra n'a bi kosɛbɛ i y'a faamu dɔ wɛrɛ ɲininkali kɛ na muso dɔ ko Atulaye u bɛ ka ne dabali ne ni cɛ ka di telefɔni na mais ni ne cɛ ye ne ye dɔrɔn a b'a fɔ ko kasa yɛrɛ dɔ de bɛ n nɔfɛ ko n bɛ nege bɔ a la pewu n yɛrɛ parfum fɛn fɛn ka di n bɛ k'a bɛɛ fiyɛ nka n bɛ se fɛn o fɛn na ka labɛn kɛ n bɛ k'o bɛɛ kɛ mais k'a b'a fɔ n'ale yɛrɛ de ye ne ye kaban n'a ye bo ye k'a bɛɛ ka kan n k'o fura filɛ nin karamɔgɔkɛ a ye ne lamɛn walahi suma walahi n'i y'a mɛn mɔrɛya nin de don ne bɛ balo min na ninnu de don ko i muso bannen i la walima i cɛ bannen i la ko i kasa ma da ninnu kɔ parce que u b'a kɛ dabalijugukɛlaw bɛ yen fɛn dɔ bɛ yen nɔ turabuden b'a la walima dɔw bɛ yen kabatun b'a la ne yɛrɛ b'a ɲɛ dɔn n'u y'a sɛbɛn dilan sisan u bɛ taa don denmisɛnnin kelen ka bo kɛnɛ kɛ u bɛ taa don o la n'e tɔgɔ donn'o la sisan cɛ in kɔni ma ne ye a n'a ye bo kɛnɛ ye a bɛɛ ye kelen i y'a faamu wa ne yɛrɛ bɛ se koyi nka n t'a ala deli ala ka n kɛ o kɛbaa ye bilen nka n'a a ɲɔgɔnna dabali bɛ maa min nɔfɛ n bɛ yiri fila f'i ye a b'a bɔ i nɔfɛ pewu a fɔlɔ ye jumɛn ye k'i bɛ tɔmɔnɔ ɲini tɔmɔnɔ furabulu tɔmɔnɔ kelen kelen furabulu i b'a susu k'a d'a tigi ma a bɛ to k'a k'a koliji la k'a ko a bɛ ban a filanan i b'o dɔn wa o de ka farin ni min cogo dɔ hali n'a ko cɛ ma i sigi a cɛ b'a sigi o ye tiɲɛ ye dɛ ni sigiriba t'i bolo o dɔw wa nin ka du dumuyala ka ninnu ye cogo min na yiri dɔ bɛ yen ko ba ngɔyɔ dɔw b'a fɔ ko sɛ ka ngɔyɔ i b'o gili ɲini k'a susu k'a mugu bɔ k'a kɛ koliji la k'i ko haramu de b'a la hali n'a sɔrɔ i kasa bɔ mɛ cɛ ye nun kɔrɔ walahi suma walahi a bɛ tila ka k'i fɛ parce que muso dɔw bɛ yen nɔ u ka furu tiɲɛni i b'a sababu dɔn wala ni muso bɛ sinji la den ma ni muso sinji tunna musoya la a bɛ hakɛ to ni sinji sera den musoya ma hali n'a den taara cɛla la a tɛ ko diya cɛ ye a kana da ka cɛ sago kɛ muso y'a hakili to sinji la ne mamuso tun bɛ nin fɔ ne ko fini ɲɛnamakun dɔw bolo dɛ mais ko n'i bɛ sin di den ma k'a fɔ ko fini dɔ bila den duguyɔrɔ kan ni sinji tunna den duguyɔrɔ kan n'o kɛra denmuso ye hali n'a taara cɛla la hali n'a ye cɛ sago kɛ karamɔgɔkɛ ni problème b'a sɔrɔ a tɛ kɛ cɛ bolo muso o b'a sɔrɔ ale ye dakabana y'a cɛ ka ɲa faamu a bɛ cɛ sago bɛɛ kɛ mais a yɛrɛ tigɛ mɛ miriki mɔrɔkɔ min na dɛ o de ka di cɛ ɲɛ ka tɛmɛ a kan nin b'a kɛ mais n'i bɛ fɛ n'a b'i ka mɔgɔ la n'i bɛ fɛ a ka wuli i bɛ ba ngɔyɔ gili ɲini k'a susu k'a mugu bɔ k'a d'a ma a k'a ko kelen o ye fila ye wala o ye ba ngɔyɔ gili n'i bɛ fɛ ka bɔ n'a bɛ cɛ la dun
n'a bɛ cɛ la parce que a bɛ kɛ cɛ la cɛ o cɛ ni den ba sinji to ne cɛya kan i tɛ sa n'i ma cɛ ko problème tɛ mais yiri min b'a bɔ i la filɛ nin zɔn ye gili ne m'a f'i ye ko ne bɛ maaya dɔn wa n bɛ adamaden dɔn a bɛ fɔ nin de ma ko adamaden dɔnni n'a fɔra adamaden dɔnni o de ye nin ye quoi o ma tabu mɔgɔ caman t'a dɔn quoi ninnu de ye adamaden dɔnni ko dɔw de b'i sɔrɔ i bɛ taa baga mɔgɔw ma k'u y'i dabali k'a sɔrɔ i fa n'i ba y'i dabali i y'a faamu wa min cɛ mana sa bi dɔrɔn o t'a ɲɛɲini dɛ an ye dumuni dɔw de kɛ a y'a kɛ tan walima mana taa muso in fɛ yen kalani b'i minɛ kalani ko ye tiɲɛ ye fura bɛ yen mais kalani caman tɛ tiɲɛ koyi hakilila b'a la dɛ u bɛ min di sago kɛ e yɛrɛ mana s'a ma i ja tigɛlen bɛ s'a ma cɛya bɛ taa ka bɔ yen ani kalani dɔw kelen tɛ dɛ i y'a faamu wa ala k'an bɛ sɔrɔ o tuma na i bɛ hakili to nin na n'a bɛ cɛya min na n m'a fɔ ko a y'a lamɛn dɔ bɛ taa sini o cɛya salen kɔ ko n ko cɛya fura ye ko ka wele ko zɔn ye o kɔ tɛ dɛ n ko n'a y'a sɔrɔ nin ye mɔgɔ sɔrɔ langari min b'a la parce que dɔw b'a fɔ i ye cɛya fura bɛɛ kɛ a ma sɔrɔ ni nin ye sababu y'a ye ko den ba sinji sera i dugu yɔrɔ ma cɛya fura bɛɛ kɛ i k'a bɛɛ kun a nɛgɛden bɛɛ kun kalo kelen kalo fila i bɛ segin i nɔ na ye mais i bɛ zɔn ye gili ɲini fɔlɔ k'a tobi k'i ko i ka taa continuer i tigɛra minnu ka fura la t'u ka furaw san i bɛ kɛnɛya a to la ye don ne de filɛ k'a d'i ma a to la ala ka maa ma don an tɛ bi heure jumɛn bɛ yen ɲininkali dɔw jaabi fɔli awɔ finikalala ko marché tɛ yen a bɛ maaɲɔ fara ɲini maaɲɔ fara yɔrɔ o bɛ sɔrɔ sisan dɛ kaba fara wala kaba fara a b'o ɲini nɔrɔnanba i y'a faamu kaba fara ni nɔrɔnanba ani gaba furabulu a b'a kɛ ta la k'a tobi a b'a ko n'a ye tile 3 a na fini kala a bɛ wasa hali ni muso don wa komi e ka umu ye taayiri awɔ ko umu ye taayiri i t'a la ko hali ni muso don i b'o tɛ yan ala k'an bɛ sa hali ni muso ye tile 4 wala an ka taa n'a ye sala ɲininkali o fɔra koyi a ka ca e perese don wa e ye gerebugura ye don dɔ la e bɛ boli émission ɲɛ yan wala an ɲɛna sisan an bɛ taa jumɛn na ko kilisi e fɛ an ka kilisi jumɛn de d'u ma sisan taa i ci fɛ ne ko n k'a ka ninnu arabutigi ninnu ta to yen a tɛ se olu kɔrɔ koyi ne y'o fɔ a ye sa ko e dana maaw de ye kalabanji de kuma dɔw a b'a dɔn awɔ maaw de b'a dɔn a y'o to yen nɔ a ka fɛn kɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ bɛɛ t'o kan o video de bɛ yen sisan a to kalama n'i donna ne ka page kɔnɔ sisan a bɛɛ ne mamuso de ko a ko ale don dɔ la an bɛ kuma na a ko mayamagaya kɛ ne ko mayamaga ko an to ka karamɔgɔ bɛɛ fɔ lamɛn quoi ne ko mayamaga ninnu bɛɛ bɛ janɛmɛ kɔnɔ a ko mun na ne ko k'a fɔra ko mayamagaw de bɛ furakɛ cɛw kɔnɔ i y'a faamu yaasa u ka kɛ kɔɲɔmusow fɛ ne mamuso ko n'i ye mayamaga muso fɛn o fɛn i ka dɔnniya dannen ko f'i ka furakɛ cɛ kɔnɔ dɔnni t'i la o don de a ye kilisi dɔw di ne ma o kilisiw de ne bɛna fɔ ne yɛrɛ ye bilama ye o yɔrɔ ne finnen don ka kɔrɔ n ngolo finnen don nka forokɛya jɛma bɛ na ne de ye sagajigi kabi ye o tɛ de ko tu bisimilahi an kuntigi muhamadu kɛra sagajigi kabi ye ni sagajigi kabi ma dogo sagakulu cɛra ne karisa kana dogo cɛw cɛra n kana dogo musow cɛra ne ko ala ne ko a kɛra ni ye kɔɲɔmuso ka tulu dilanna nin a bɛ kɛ i n'a fɔ kɔɲɔmuso wɛrɛ t'o karite la i y'a faamu wa n'i ye kɔɲɔmuso ka tulu dilanna nin walima a ka dumunikɛ minɛ a ka dumuni tobi minɛ a bɛna taa dumuni tobi minɛ bɛna cɛla la i bɛ dumuni minɛ minɛ o fɔ tu bisimilahi an kuntigi muhamadu kɛra sagajigi kabi ni sagajigi kabi ma dogo sagakulu cɛra i bɛ kɔɲɔmuso in tɔgɔ fɔ karisa n'a ka minɛnw kana dogo cɛw cɛra kana dogo musow cɛra ni muso ba kelen b'o du kɔnɔ a bilahi hali n'a ye bɔgɔ tobi mɔgɔ b'a dɔn dalu ye tiɲɛ i y'a faamu dalu ye tiɲɛ dɔw tɛ se tobili la koyi nka dalu b'u ka kow la numéro jumɛn
micro wa niya aha amenani do amenani do ko kala menani do ya laje ko volume ya ni volume dro ni volume fe mbola anga bola wala wa so amina do ta sa ibi na mo do ta tiktok la sa amu ka ngalo lame ya fam aha iyo fama bi hakil tola ako kofe ka koyam so ke dawlatigi wal ma jelu dongil dalaw ha ka ko ni artiste ga dongil ni artiste ga fe ni artiste tay artiste i kera français o i kera américain o e ke nyogon tay atule bi dalu dima alhamdulillah sido ya fama comme ne ko artiste sa naloma ba se qualité dong dalay ay ne misale de dina artiste sono ne la mbega ke neta dong dalay ha wa fa tu bismillah le bora feñ mambora kalo bora feñ mambora dolo bora feñ mambora anguni muhammad bora feñ mambora ne karsa bora feñ mambora cew ka feñ mambora muso ka feñ mambora ne ko ala ne ko akira billahi kone ni bita jamana ni ni kiyere la naka de tika chaise sigi kera fa mago be sai kati so ne dum sana fitiri dum sana ma foiche ni bi min di chedi awo ni bi min di chedi ni ngalo di mukoma no tigeri la tigana bi fly mene chedi halu masima udamila ne be dallu menu nge ba soro ne o yanga tulu barata ga boya ne be mo ne rade ga tulu barabia ne dugu jara mbamu ne tulu mu yara te ne ti nashi mu ba de ne to nye na tulu ko na mo ni yake dron abike mo do be no lu garse ga basa de no yoro be to ma garse ga basa e wodo al ni lay du tay ku bina ne ndama e to fe soro be awo odo ko so ha ne bi feke ga bala mo la nete miningi wati ka ni chika e wal ma don ba ka ni chika le ni cho da be malu wa ko e ka to le du da fa ka bi ni ngene e ta do garte ga sirim be ga e ga fo iti so ya fo mo aka fo iti so ni ya fo ki ba ka le dro ati so bli mais ne be na kilisi dima so ma da fa bi to ko ke ala bi son o de na kai alaka Mamadou afoko kata lubala ata firikelaw afoko kata tamadew afoko kata nyinni kelaw yoro be nyinni kelay mi misigi mi tam ni daludi atle yere bakke ni duguje diga salu ko wo tu bismillah nebi na bonnaka kata naka kata naka kasagi kana naka neko ala neko akira kilisi gar sega saka nendo tu bismillah nebi na bonnaka kata naka kasagi kana naka neko ala neko akira metuma dola mogo bi boy bi tika baraka yorola ibi nyina ka foso iba fo tu bismillah ne bora naka kanan naka kana tan naka kasai ka tan naka ne ko ala ne ko akira ya fo moi kamo ke hal na sori tara tama yorola ke ya fo ni ni ga be sa ni wallahi billahi ni ke ni yake abike ya fama ala ka be so ala ka mama doga ngal be wa kala muso ka farki ala ka be so ma fariya kalte ka chaw mayra do ka fariya danju nani ma do be nu du suka bo to ka sel ka ko na jiduma dogo god bu balen bismillah dogo nyef latigi aw mo yere diɲɛ kɔnɔ ne mti sirande nga ne yɛrɛ bi da ka miiri ni minnu ye o ye ɲɛfilatigi ye y'a faamu ne ti sira
boli a bɛɛ ni kuranna cɛ ne bolo filɛ kuranna kan ne tɛ sira boli ɲɛ soma ye o doma ye o mori ye o ne tɛ sira ni si ɲɛ mais min da ka miiri ni min ye o suba ye ni yasoma y'i kɛlɛ ni yasoma y'i kɛlɛ n'i taara an ka dugu la an ka dugu soma t'a dɔn ko yasoma y'i kɛlɛ nka ni yasubaw y'i kɛlɛ u bɛ dabila i la n'i taara yɔrɔ min na subaw b'a dɔn ko dɔ yan ko nin y'an ka mɔgɔ forogotigiw ye yɔrɔ dɔw bɛ to k'a fɔ ko ayatollah n'o dala ko dalilu ko ninnu de ye tiɲɛ mais u dan bɛ subaya la suba dun ye si mɔgɔ de ye ja n ko dalilu dɔ de b'a bolo min de ye mais a y'a lamɛn a ye jofaga ɲini jofaga an ko seliwasa na an ko seli fali kucala fabɛ mɔgɔw ko mortaba i y'a faamu wa mortaba kucala fabɛ mɔgɔw ka taa burukina olu b'o fɔ dɔw ko jofaga yirido an b'a fɔ ko segu fali bamakɔ yan nɔ k'a sɔrɔ an b'a fɔ segu ko seli fali n'i y'a yiri in sɔrɔ n'i sera k'a bɔ a bɔyɔrɔ la o don n'i ma se k'a bɔ a bɔyɔrɔ la n'i y'a san a bɔ mais tana b'a la ala ka mamadu k'a tana in lamɛn muso laadatɔ n'o makara la a bɛ tiɲɛ wallahi suma wallahi ne bɛna dalilu min d'i ma nin ye ne halala ye nin dalilu in dira ne ma ne mamuso fɛ ko i tɔgɔma ta don a ko i tɔgɔma kun ye dilibamu ka mɔgɔ ye a ko a taatɔ bɔ a ka karamɔgɔ ye Dɔsɔrɔkɔbugu a ko kɔmɔtigiw ku taara kunbɛ sira la kɔmɔtigiw taara i tɔgɔma kunbɛ sira la kɔmɔtigi 4 k'u bɛna a janfa a ko a fa de tɔgɔ ye Umaru bamananw tun b'a fɔ a ma Filacɛkura a ko Filacɛkura taara ta ka bɔ kɔmɔtigi 4 cɛra ka na n'a ye so dugu jɛra min kɛ Filacɛkura ye kilisi nin d'a ma a ko a ye kilisi in di ne ma ne mamuso de ko ten a ko nin tɔgɔma ta i tɔgɔma de ye nin kilisi in di ne ma a ko i bɛ mun kɛ i bɛ jofa ɲini seli fali ni somajugu ko k'a b'i ku tigɛ ni suba ko k'a tɛ fari la ni mɔrijugu k'a tɛ fari la walima jabanjugu k'a tɛ fari la i bɛ jofa ɲini i b'a fɔ cogo min n'i ye jofa sɔrɔ a kuru 7 walima kuru 4 n'i y'a sɔrɔ i b'a minɛ i bolo i b'a fɔ tu bisimilahi jo fu jotigi fu ala ye jo fa ka jotigi fa dugukolo ye jo dun ka jotigi dun jo ma se ka fɛn ala la jotigi ma se ka fɛn ala la jo ma se ka fɛn dugukolo la jotigi ma se ka fɛn dugukolo la jo kana se ka fɛn na jotigi kana se ka fɛn na ne ko ala ne ko akira tu bisimilahi shuba fu shuya fu ala ye shuba fa ka shuya fa dugukolo ye shuba dun ka shuya dun shuba ma se ka fɛn ala shuya ma se ka fɛn ala shuba ma se ka fɛn dugukolo la shuya ma se ka fɛn dugukolo la shuba kana se ka fɛn na shuya kana se ka fɛn na ne ko ala ne ko akira tu bisimilahi dabali jugu fu dabali jugutigi fu ala ye dabali jugu fa ka dabali jugutigi fa dugukolo ye dabali jugu dun ka dabali jugutigi dun dabali jugu ma se ka fɛn ala la dabali jugutigi ma se ka fɛn ala la dabali jugu ma se ka fɛn dugukolo la dabali jugutigi ma se ka fɛn dugukolo la dabali jugu kana se ka fɛn na dabali jugutigi kana se ka fɛn na ne ko ala ne ko akira tu bisimilahi javan fu javankɛla fu ala ye javan fa ka javankɛla fa dugukolo ye javan dun ka javankɛla dun javan ma se ka fɛn ala la javankɛla ma se ka fɛn ala la javan ma se ka fɛn dugukolo la javankɛla ma se ka fɛn dugukolo la javan kana se ka fɛn na javan kana se ka fɛn na ne ko ala ne ko akira nin ngala jo faga la walima yiri in tɔgɔ ye seri fali i k'a kala siɲɛ 7 i k'a tobi k'i ko tile 7 karamɔgɔkɛ u kana da u ka dalilu ma a fɔ a dɔn dugu bɛɛ kutigɛ mɔri don bilahi talahi i bɛ n den caya kan n'i ye nin kɛ suba bɛ kini da i ka sɔli sanfɛ a tɛ se la ne tɛ courage min b'olu la ale tɛ passer la o tɛ to yen koyi ni suba kɛɲɛ nin na a b'i den ɲini n'a kɛɲɛ nin na a b'i ka giribu ɲini nka da i da yɔrɔ la dɛ ayatollah bɛ yen ne mamuso de tun bɛ denw furakɛ an ka dugu la n'a kun tɛ bilahi maa kun t'an ka yɔrɔ la dafɛla fɛ ne bɛ se ka den fitinin furakɛ mɛ ne mamuso ni den fitinin banna cogo cogo hali ni subaw b'a nɔfɛ n'i y'a i tɛgɛ d'a kan tu bisimilahi sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ a bɛ ŋanama a bɛ jigin duguma a bɛ ŋanama ne ko ala ne ko akira nin kɛ tulu la i ka den salo n'a y'a sɔrɔ a bɛ suba bolo a suba bɛ b'o kɛ tu bisimilahi sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ a bɛ ŋanama a bɛ jigin duguma a bɛ ŋanama ne ko ala ne ko akira nin kɛ tulu la i k'i den salo n'a y'a sɔrɔ u y'a bisi k'a tɛ se ka dumuni kɛ bilen i bɛ guala ɲini i bɛ guala dɔn fɛn ɲagaɲaga dɔ bɛ bɔ ji jukɔrɔ bosow b'a bɔ ji jukɔrɔ n'i y'a bɔ ko kako tɛ mais n'i taara marabagaw fɛ yen sabu guala i b'a dɔn mais e tɛna dɔ ta de sisan
aka kɔri parada yɔrɔ ninnu na musokɔrɔbaw b'a u bolo don a fɛn jɛman na ka sɔrɔ ka kɔri parada n'a ye i y'a faamu ka gese da n'a ye quoi fɛn mugu jɛman dɔ don n'u ye den po ni subaw ye den po walima banajugu dɔ ye den po karamɔgɔkɛ i b'i bolo don o fɛn jɛman in na i b'a fɔ i y'a faamu tu bisimilahi filakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ a bɛ ŋanama a bɛ jigin duguma a bɛ ŋanama ne ko ala ne ko a kɛra i b'i bolo don den nalo la k'a tereke k'a bɔ k'a jɔsi a kunjɛ la hali na den kirinkaralen don m'a fɔ a tɛ sa dɛ mais a bɛ wuli k'a sigi fɔlɔ ka ba ni fa nisɔndiya a bɛ sɔrɔ ka bɛn ni saya ye o b'a sɔrɔ i y'a don nalo de la fɔlɔ i y'a fɔ den dɔw bɛ n'i ye sin d'u ma dɔrɔn u b'a sɛri ka bɔ karamɔgɔkɛ n'i ye nin k'a la a bɛ ban a ye filɛ ten i y'a fɔ wa ala k'an bɛ sɔn ala ka Mamadu a ye titaw ɲɛsin ma n ka maa damadɔ ta an ka fɛ olu dɛmɛ asunala an ko an k'o to don wɛrɛ la n ka tɛmɛ n y'o k'o fɔ a ye a bɛ selila ka kɔnɔ ji a bɛ to k'o de min awɔ an b'a fɛ hakili ka ja nin kalan ta waati in na n'i bɛ fɛ hakili ka ja i bɛ dugalen de ɲini i bɛ sanu kɛlɛ ka fara tan ni sa i b'a sɛbɛn a ka siɲɛ 70 mais n'i b'a ko i t'a tereke dɛ i bɛ ji k'a kan k'a ko ka jigin i bɛ jigin a la i b'a ko ka jigin hali n'i b'i bolo da la kɔni i b'a ko ka taa mais kana tereke n'i y'a kɛ nɔnɔ la k'a min walima di hakili bɛ ja o fura o ka nɔgɔn ni muso bɛ kɔnɔ ta k'a bɛ tiɲɛ a bɛ fɔ o ma ko tonso ɲimi i y'a faamu gange kɔnɔdimi o muso tɛ kɔnɔ yɛrɛ ta mais tonso ɲimi de bɛ a bɛ ta a bɛ tiɲɛ a bɛ fali tonso ɲini fali tonso k'o sisi ɲindi kɔrɔ bɔgɔ ɲindi dɛ i y'a faamu dumuni delila ka fin min na yɔrɔ dumuyalaka dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ taa ɲindi san sugu la k'o ci o kɔ tɛ dɛ marakaw ka basi delila ka fin min na ne ko marakaw ka basi bamanan minnu bɛna fɔ ko maraka t'an ka dugu la e kɔ tɛ sa basi delila ka fin min na i b'o ɲindi kɔrɔ in de ɲini k'o susu k'o mugu bɔ fali tonso i b'a sisi k'o n'o mélange ɲɔgɔn na hali a tiga fara ni ɲɛ kelen n'a bilala muso kɔnɔ ni tonso ɲimi b'a la a bɛ ban ne y'a tila e ko ten a y'a kɛ a bɛ kɛ a y'a kɛ n'i y'a kɛ hali ala tiga fara ɲɛ kelen n'i y'a kɛ a bɛ ban ayi k'a ka don n ka page kɔnɔ n'a donna dɔrɔn o kɔni o bɛ yen nɔ o video yɛrɛ ne y'a bila sisan nin y'a tile 3 ye maa 300 ni dɔɔnin de bɛ k'a lajɛ sisan an bɛ ka million ma gɛn de la a ka don dɔrɔn a b'a ye اللهم صل على سيدنا محمد الرفيع درجة الودود مالك يوم الدين ندي يافو ينا adadu kemena ni binani nani walma wanani kemena ni binani nani we welel na ni weleli min nara ne kanina mordum fe aka tane adule ma adadu di wo aba adadu do gata meneka abe kuma wara de ni aw abana awa do ko kilisi nda be se ga tulugelena kilisi beti se ga tulugelena de kilisi min sire ga no luni manjani fe ga garse ga kilina mi garse ga misalala kilisi min se ga tulugelena surgu dugutigi ya fam jofu naka duguro ka korati mai sanu karafe anu bela jele bisa ka sanu karafe o emia ni dumya muso kele do ga lati ga dumya kala sika awo na be fe aka amina ka tai abishinga situlu nyini tu aba fo tu bismillah sanu karafe wari karafe negafi karafe ne odi numu keke mama ku ka fa o ya fa ka dinema ne odu suga keme dara ni suga keme mama sega ne kenye karsa kana sega ne kenye ne ko ala ne ko akira ni tuli mu hal ne dumya keke dumya muso kele do ga lati ga la bison foli aka sogolo kana shine nya ga dalu dama ga kai aga na ya de afamuna Mamadu ni ngali mi wara yamewa aw yame ya bashite aya alebe ka page ube de suika ya kafi o de do ale mi ya yoro mo godo bi ka kafi jate dro ko misro kafi tangani kelade asro tang kafi yere ka adama de wata kubena nene rani so jara mo ko ne fe ka bara bade ki moriala ne ba fo ki ga misi san ni misi san dro ne kafi ki ni kafi ke dro ala beson même ko be kafi don mi ni yake dafi do tangana do tiete uta koro do yere kafi yere ne ga alam na sharaha bi ka bara kafi de ne bi ka alam na sharaha min bara
kɛmɛ fila ni tan in kafi de i bi ko ko la ko masaya ta o de ye kafi ni i ni jugu bɛ ɲɔgɔn na ka masaya ta i jugu kan ni ɲu bɛ ɲɔgɔn na ka masaya ta i ɲi kan o de bɛ wele ko kafi k'i wasa kafi yɛrɛ kɔrɔ ye ka adamaden wasa ni wasara ka ban mun wɛrɛ bɛ yen n ko e ka laɲini bɛɛ kun ye wasa ye o de la kafi ye sɔrɔ ye kafi ye tangana ye mais n'i bɛna kɛ tangana ye o ye 12 ni 321 i b'a wuru de la y'a kafi 12 ni 321 a bɛ fɔ ma adadu aksabi i y'a faamu o y'a tangana sira ye voilà o y'a tangana sira ye ɔ mɛ n'i bɛna kɛ garisɛgɛ sira ye jalibu sira ye o n'o sira tɛ kelen ala k'an bɛ sɔn an ka taa an bɛna jɔ sa dɛ heure bɛ ka se 23 heures sera an bɛna i ka mɔgɔ dɔw ta de donc parce que an kun ye muso ka denko in kɛ ale tun ko gange kɔnɔdimi don gange kɔnɔdimi ni gange kɔnɔdimi don a dɔ de fana y'o bila ka fɔ voilà gange kɔnɔdimi tonso ɲimi olu tɛ fɛn kelen dɛ e bɛ k'a ta wa e bɛ k'a ɲɛsin ma wala k'a ɲɛsin ma gange kɔnɔdimi n'o bɛ muso la a bɛ zɛrɛ nin jɛ gili de ɲini zɛrɛ nin jɛ gili bɛ ɲɛsin kɔrɔ fɛ a b'a ɲini k'a bɔgɔ fara bɔ a kan n'a y'a mugu sɔrɔ a b'a kɛ nɔnɔ na k'a min yɔrɔ muso dɔw b'u kale dɔw ye ko karisa e bɛ sa e tɛ den wolo nka cɛ n'a y'a kɛ dɔrɔn a bɛ den wolo a b'a kɛ nɔnɔ na k'a min zɛrɛ nin jɛ gili mɛ u b'a fɔ a ma ko sanji gili ni san bɛna kɔrɔ fɛ o de ye sanji gili ye min ɲɛsin kɔrɔ fɛ n'a y'o sɔrɔ a b'a bɔgɔ fara bɔ a la n'a ye bɔgɔ fara bɔ a la a bɛ kɛ a mugu n'a y'a kɛ nɔnɔ na k'a min a bɛ den wolo voilà a tora ka na est ce que ne bolo bɛ nin yɔrɔ kan an t'a sɔrɔ dɛ a bila dɔ in na ma o de k'a ta kana wolomani kɛ dɛ to k'a ta ka taa fɛ tuma dɔw la minnu ka bɔnni de ka ca dɛ olu de b'i dɔ ninnu ta gosi ka jigin i bɛ dɔw ye fo duguma tuma dɔw la o b'a sɔrɔ olu ka demande kɛlen bɛ na i y'a faamu abonné caya de b'o kɛ quoi a ta joona i ka dɔ fara n'i y'a ta tuma na i bɛ dɔ fara volume kan minnu b'an kɔ u ka ɲininkali kɛ sɔnna mina de ne kun ko k'u ka bomɛri don charge la a donna na a bɔ ka na madame Kone kumantu u k'a bisimila salamu alaikum waalaikum salam tulahi Mamadou Ablan la an b'a la tanu o kɛra dɔɔni wasa sogodugu ko baasi t'i la foli diyara an ye kosɛbɛ ani ka a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko mɔgɔw ka suruku dugutigi ta alhamdulilayi ko mɔgɔw kana kulonkɛ kala dɛ alhamdulilayi alhamdulilayi e ka fayida wa ne bɔ ko caman na kɛrɛnkɛrɛn suruku dugutigi an tɛ kulonkɛ kala bi alhamdulilayi o diyara n ye hali sura suruku dugutigi ye bɛ bɔ ko bolo nka n'ala sɔnna a tɛ se k'o bɔ yen sanfɛ ni ala sɔnna inshallah ni ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'i mɛn kɔrɔ min ala k'an mansaw mɛn kɔrɔ ya rabi n ka fɛn bɔ ka di yan n ka a selfie bɔ ka di yan amina selfie bɛ yan ale min kɛra sababu ye ka dɔnniya ninnu lase e ma ni k'e kɛ k'a lase an yɛrɛw ma inshallah ayi girima yɛrɛ de min ala k'an karamɔgɔ mɛn ye ya rabi ala kira kosɔn sallallahu alaihi wasallam ala k'a n'a kɔlɔsi ko mɛ kuma ma nɔgɔ anw ma an bɛ sigi ka daminɛ inshallah foli diyara n ye ala ka mamadu ni kɔni bɔ ka di yan ala dugu ɲuman jɛ n'ala ma baasi la ni ka ɲini inshallah diyara n ye foli diyara n ye ba ne ta tɛmɛ n'a ti ka bɔ digi dɔ kɔnɔ dɛ telefɔni bɔ dɔrɔn ka di yan a bɔ i b'a dɔn ne ye n ka ye ne yɛrɛ de kɛrɛfɛ yan mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ yɔrɔ nin ye faamuya dɔ sɔrɔ sisan k'a ka kuma dɔ fɔ kuma dɔw fɛ yen o tɛ fɔ réseau ayi kuma dɔw bɛ yen o tɛ fɔ réseau kan
kuma dɔw bɛ yen olu ti fɔ quoi nin ye faamuya sɔrɔ sisan k'a ka kuma dɔ to yen ni mɔgɔ dɔw do dɔrɔn u b'a bɛɛ fɔ n'u bɛna fɔ dɔrɔn b'a tigɛ de ni e m'o yɔrɔ faamu dɔrɔn a bɛ gɛlɛya yɔrɔ nin y'a ka kuma dɔ to yen sisan waaleykum salaam dugumalaka dɔw t'a to yen bisimila nba alhamdulilayi baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi ya rabbi ala kira kosɔn amin sallallahu muhammad wa ali muhammad bisimila ani maulidi ya kwenye lawani ya kumana sowa duka na kabisa wana nani Lego punya sila Allah jaga kita sendiri, mau sila wari na ko wah aja mina ko mau sila ada nasi ya. Ko sila ko nai. Ko sabar. Kalau orang kini wari masuk dalam sebuah kebutuhan nama wari masalah. Iba ko ngau tiga na warma. Allah. Merci. Salam alaikum. Allo, salam alaikum. Waalaikum salam. Orang wan su. Aban su. Okay. Ma. Orang wan ni musa nyalo de femina. Bilame. Ni kama ngushi kwa numa ya famu kale dina bi famu flawe kama kuma be mi yele levu ame ba ye kuma fota kita famu na so ni fendo ala ko yu to lamenna ay kilisi do be no ibo deta kilisi flene so tu bismillah mugufa kolo tugu fasatu semetu meni ya wolo to wolo tu ebi ni ke tulula na ebi malo fara de ni malo fara ibo nyini ni malo fara sɔrɔ sisan ibo mugu bɔ ka situlu kala sɔrɔ ka ni kilisi voilà tu bismillah mugu fa kolo tugu wolo tugu fasatu semetu meni ya wolo to wolo tu bismillah mugu fa kolo tugu wolo tugu fasatu semetu meni ya wolo to wolo a kɛra dimi kalte o kalte ni ya mwana ka ca ala fɛ ala bi yɔrɔ filɛ ni ma faamu na sa i bɛ taa don n ka YouTube kɔnɔ n tɛ n bɛ segin a kan yan bilen dɛ Ibu yafatigi an bɛna jɔ sɔɔni dimanche de la n'ala ye dimanche jira n na an bɛ mɔgɔ caman ta mɔgɔ k'u fɛrɛ kɔ dimanche kɔnɔ quoi dimanche kɔnɔ na kuma tɛ janya kosɛbɛ an bɛ mɔgɔw yɛrɛ de ta kosɛbɛ salamu alaikum n'ala y'o jira n na salamu alaikum. Alaikum salam barakatuh. Ba. Itu ni cuma kena itu saja itu semua ini sebab iba begitu begitu lah. Mana segala ini bukan kena ini itu terus. Ini sebab apa begitu begitu ini benar bantu lagi ini sudah pomba sampai hari ini. Ayo. Sehingga kon man no kama me musawara ya kama ana sega ka ye jote nene kon temena mi ngal live la kaba ini do YouTube de la sta ka tala me ame akama surugo to mono gili ani gili surugo to mono gili ani gili ni sibiri de dala o de la ko gili saba tade nyebe jamu mi nana jawara hagilla o de bala o marakai marakaw yoro nene nga bamananga nun damene marakaw de binika bamananga nun jelam an fe bamananga la ne sibiri quoi ibul woni kele tan do bamananga la ma fa mago sibiri ya fam o janya kisa ibi yiri ne tige ka beno wo den sabade nyini yiri nkile ben ka bla jila kle wolovla na kle wolovla ke ba so le ki ko kle wolovla karamo ke abi mo ko ko chamana nega tige ani nega mi ngara mo li nyafa bari o karamadi la gambe so am on kavea ibo agay anti la ka ba restaurant dia
Ayi nin tɛ min ayi nin tɛ min ta ye nin tɛ min ta ye fura min ta ninnu man ca ne ka kow la parce que olu ye bana furako ninnu ye an ka bana furako ninnu man ca kosɛbɛ ne fa ye pharmacopée ye ne binakaw ye pharmacopée ye n tɛ don pharmacopée kow kɔnɔ ala k'an bɛ sɔrɔ Mamadu n t'u tile min na dugawu kɛ n ka bɛ taa yen bila yen n'ala ye dimanche jira an na an b'a kanu ka mɔgɔ caman ta ka adamadenw ka hakililaw ɲininkali kɛ o la kosɛbɛ kosɛbɛ inshallah ayatulayi don n b'aw fo n bɛ dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ a dala ala fɛ sijan ni kɛnɛya laban ko ɲuman ala k'a d'an ma an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ Seydi Sharif Usman Madani Haidara hafidhahullah ala k'a n'a kɔlɔsi sijan ni kɛnɛya laban ko ɲuman ala k'a d'an n'a ka denbaya ma ala k'a d'an n'a ka denbaya ma ala ka hɛrɛ k'an ye ala ka laɲiniw sabati ala ka garisɛgɛw fani ala k'an laban ye kira n'a su dunko kɔsɔn sallallahu alaihi wa sallam salim an bɛ bisu nata bila yan